cɛ publication in programmé dɛ e ma n ka video publier cɛ an ka contenu in publier dɛ publier o fɔ cogo de an ka kan na ninnu ye réseaux sociaux termes de ye minnu bɛ utiliser la réseaux sociaux kan kosɛbɛ n b'a dɔn an kɔni funukew fafirilen bɛ réseaux sociaux kan nka tuma dɔ la an tɛ an miirila yɛrɛ kuma ninnu kɔrɔ bɛ fɔ cogo di an ka kan na o ye fereke ba de ye ba i bɛ ko o ko la i ka to k'a ɲɛɲini k'a lana i ka kan na o fɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ bi n bɛna publier de kuma kɔrɔ f'i ɲɛna publier o ye mun ye o ye ka kɔnɔdɔ dɔ layɛlɛ a mana kɛ jajulu ye n'o ye video ye a mana kɛ sɛbɛnni walima a mana kɛ ja ye n'o ye photo ye a mana kɛ kafaw ye a mana kɛ hali o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ olu layɛlɛli walima olu lajɛnsɛnni foroba korofɔw kan réseaux sociaux kan walima k'a lataga korofo suguya wɛrɛw kan a bɛ fɔ o de ma ko k'a layɛlɛ donc a bɛ fɔ publier de ma an ka kan na ko k'a layɛlɛ i sɔnn'o ma e k'a bila commentaire la tan n bɛna tila k'o fɛnɛ ɲɛf'i ɲɛna